am sɔgɔma. Am sɔgɔma. Kɔrɔ an bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn. Ne tɔgɔ ye Bakari Kulubali. Bakari Kulubali. An ɲɛ b'a la aw bɛ sɛ feere kɛ. San yɛlɛma sera. Ɲinan ta tagabolo bɛ cogo di? Bon ɲinan ta taabolo a ka gɛlɛn dɔɔni parce que ka da jamana yɛrɛ pɔsɔn cogoya kan min bɛ jamana kɔnɔ a ma dogo maliyɛn den si la o de la an b'a fɔ k'a ka gɛlɛn dɔɔni wari tɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ mɔgɔw la a dun ka di mɔgɔ ye ka bɛɛ ka dunɛ kɛ ka so mais ni wari tɛ sɔrɔ a ma nɔgɔn dɛ voilà o de kama n ko a pɔsɔn ka gɛlɛn dɔɔni mais a mana kɛ cogo cogo la kɔni an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ni sini kɛnɛya ye san nataw la n'ala sɔnna a bɛ nɔgɔya parce que jamana bɛ cogo min na. Mais sɛ yɛrɛ jago bɛ cogo di sisan a ka fisa dɔɔni. Sɛ jago bon sɛ jago a ka fisa a ma fisa parce que bɛɛ donna la min bɛ se min tɛ se o bɛɛ donna la o de ka sɛ baara gɛlɛya an bolo kosɛbɛ kosɛbɛ. An y'a ye san tɔw la aw ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ transport ko ni fɛnw na yɛlɛma donn'o la sisan. Dɔ yɛrɛ farala kan fo ma don o la transport ko gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ bɛ yen mobili pase kɔni o ka gɛlɛn o de bɛ ka dumuni ko yɛrɛ bɛɛ cɛn an bolo yan parce que hali ni minɛn sɔrɔ daduma na ka na pase ka gɛlɛn kojugu bon ni pase gɛlɛyara feere cogo la a bɛ gɛlɛya o diyagoya de o la caman b'a fɔ ko sɛ ka gɛlɛn alors transport ka gɛlɛn ni transport ma nɔgɔya minɛn tɛ se ka nɔgɔya dɛ voilà. An ɲɛ bɛ sɛ caman bɛ aw bolo yan sɛ ninnu u bɛ se ka sɔrɔ joli joli la k'a daminɛ duguma ka yɛlɛn sanfɛ. Bon bi bi in na kɔni an bɛ sɛ san 700 660 670 dɔw yɛrɛ sɛ dɔw bɛ yen tuma dɔw bɛ san fo 1000 mais minɛn b'o cogoya la n'a b'o cogoya la n'i y'a san cogo min na kɔni diyagoya a bɛ gɛlɛya dɛ voilà. Welewele kan b'i bolo. Welewele kan min bɛ ne bolo bon o ye dugawu de ye hali bi sa an bɛ dugawu de kɛ an n'an sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ani mɛlɛnden bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛɛ an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye de gɛlɛya n'a waati don an bɛ dugawu kɛ ala ka tɛmɛ hɛrɛ la voilà o de bɛ ne bolo. Ok merci. Bon feere souvent jamana bɛ cogoya min na sinon marché ba tɛ wa tiɲɛ la marché tɛ dɛ mais adamaden n'i bɛ baara o baara la waati dɔw la i b'a fɔ alihamudulila komi waati dɔ la i b'a fɔ bi ka gɛlɛn wa donc jamana b'o cogoya la donc cogo cogo kɔni a mana gɛlɛya cogo cogo a m'an faso in de fɛ an bɛ to o de kɔ inshallah. Bon waye a gɛlɛya bɛ cogo cogo fɛti ɲɛkɔrɔla ninnu dɔɔni dɔɔni bɛ kɛ quoi dɔɔni dɔɔni kɛ ni ala sɔnna ma. Awa somɔgɔw. Awa i tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Sabani Tarawele. Tarawele an bɛ aw ka yɔrɔ la bi san yɛlɛma sera surtout san yɛlɛma fɛti o ye sɛw ka fɛti ye sɛko gɛlɛya jumɛn b'a kɔnɔ bi. Sisan kɔni sɛko ka gɛlɛn dɛ surtout farafin sɛ gɛlɛya min bɛ farafin sɛ la kuma ka ca dɔɔni bon sirako b'a la parce que ni minnu bɛ na ni sɛw n'u ɲininka u b'a fɔ ko sɛ ka gɛlɛn bon minnu fana sɛ ka ca ka bɔ yɔrɔ min na kosɛbɛ olu sɔrɔ yɔrɔ caman tigɛlen don sɛw tɛ donna ka ca farafin sɛ yɛrɛ kɔrɔlen bɛ fɛn angoro sɔrɔ 500 la bi ni 600 ninnu tɛ a tɛ sɔrɔ a batɔ sɛ min yɛrɛ kun ka nɔgɔn dɔɔni o commencera k'o gɛlɛya o angoro yɛrɛ bɛ 500 tɔ sɔrɔ 520 540 hali ka fɔlɔ an b'a sɔrɔ 400 450 ba sɛko kɔni ka gɛlɛn sisan kosɛbɛ yɛrɛ mais a b'o fana la sɛ tɛ san na marché tɛ yen marché yɛrɛ kɔni tɛ yɛrɛ sisan yɛrɛ hali sanw tagacɛ la bɛɛ y'a la kɔlɔsi tubabu sɛ de banna farafin sɛ ma ban sɛko kɔni ka gɛlɛn sisan yɛrɛ a ka gɛlɛn yɛrɛ dɛ. Mais a bɛ se ka welewele kan jumɛn bila mɔgɔw la k'u wele ka na k'a fɔ ko sɛw bɛ yen. Sɛ kɔni bɛ yen sɛ caman bɛ yen mais a ka gɛlɛn a t'a prix kɔrɔ kɔni na bilen n'a cɛ fa t'a gɛlɛn parce que an yɛrɛ bɛ sɛ fɛ sɔrɔ 500 la ka kɔrɔ angoro sisan ni 600 580 tɛ o tɛ sɔrɔ bon e bɛ obligé i bɛ sɛ ta 550 i b'a sɔrɔ client dɔw bɛ yen san kalo 10 olu ka sɛ san ta ye 600 de olu bɛ n'a tranjɛ kama dɔrɔmɛ tɛ fara i b'a dɔn o kelen na o dɔrɔn de don. Balimakɛ salamualeykum. Waaleykum salam. I tɔgɔ ni jamu. I tɔgɔ ye Mamadu n jamu ye Jalo. Mamadu Jalo 31 sera o ye sɛw ka fɛti ye sɛko cogo bɛ cogo di. Actuellement sɛ kɔni a b'an bolo fɔlɔ mais a ka gɛlɛn de mais a ka gɛlɛn parce que a bɔyɔrɔ a nasiraw quoi hɔrɔn na ko ka ca bon sɛ tɛ sɔrɔ sɛtigiw yɛrɛ bolo bilen fo burusi kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛ boxeur de bolo minnu bɛ burusi kɔnɔ olu bɛ yala yala k'a ɲini donc a ka ca dɔɔni quoi donc bɛɛ sen b'a gɛlɛya la sɛ bamakɔla sɔrɔ yɔrɔ ko sɛfeerela bolo da kan k'a feere 1 1 2 2 o b'a sɔrɔ sɛ tɛmɛna mɔgɔ 3 ou mɔgɔ 2 bolo
bɛɛ bɛ taa n'a kan pour a muso ka nasɔngɔ sɔrɔ mais bɛɛ de bɛ ka sɛko gɛlɛya donc dɔrɔn fɛnɛ tɛ yɔrɔ ko fɛnɛ b'a la donc yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni zone tɛ se ka bɔ ka ɲa donc sɛ nali ma nɔgɔn ka taa sugu la parce que mɔgɔw bɛ siran donc ko siraw man ɲi bon a kɔni b'o cogoya de la mais dɔ kɔni b'an bolo actuellement dɔw b'an bolo mais u ka gɛlɛn de u ka gɛlɛn i m'a ye. mais e yɛrɛ fɛ solution jumɛn bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya na sisan. bon solution min bɛ gɛlɛya in na c'est à dire a ko bɛ ɲɛɲini minnu bɛ sɛ produit burusi kɔnɔna na minnu b'a mara burusi kɔnɔ donc ka dɛmɛ don olu ma kosɛbɛ cogoya min na sɛ bɛ se ka jigin Bamakɔ yan nɔ donc parce que n'a fɔra ko sɛ bɛ taa minɛ sɛtigi yɛrɛ la a ka sɛ sugu kɔnɔ soit a bɛ taa n'a ye sugu la i b'a sɔrɔ a bɛ san sugu la yen nɔ gɛlɛya la donc k'a ka se Bamakɔ olu k'u ka transport da ka na n'a ye yan nɔ a kuma ka ca dɔɔni quoi donc a bɛɛ bɛ daminɛ burusi kɔnɔ de a bɛɛ bɛ yen donc ni yen nɔgɔyara Bamakɔ nɔgɔyali o ye kun voilà. ok an bɛ kuma kun cɛ bi sɛ dɔgɔman prix ka yɛlɛ o bɛ se ka sɔrɔ joli. bon sɛ kɔni dɔgɔmani a prix nɔgɔmani yɛrɛ yɛrɛ o ye 500 ye o 500 sɛ yɛrɛ yɛrɛ n'i y'a bɔ k'i b'a yira mɔgɔ client fɛn fɛn na sisan non aw ti ɲa a la a ka misɛn a ka dɔgɔ trop bon hali ni sɛ woro a ka ca ni 500 ye a ka ca ni 500 ye i m'a ye donc o de fɛnɛ b'a kɛ. i ka kuma kuncɛ kuma la. bon n kɔni fɛn min bɛ n bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma c'est à dire hali bi n ye yɔrɔ min fɔ base min fɔ dugumala in burusi kɔnɔ donc pour que a bɛ se ka jigin Bamakɔ yan f'an ka insister yen de kan donc c'est comme yɔrɔ siraw labɔli ka taa suguw la en même temps ka na Bamakɔ fɛnɛ o bɛɛ de fɛnɛ don quoi donc n bɛ insister yen de kan pour que a bɛ se ka nɔgɔya Bamakɔ yan. ne ba i ni sɔgɔma. nse yɛrɛ sira. awa. somɔgɔw bɛ yen. denbayaw ka kɛnɛ. awa. ala ka tile yɛrɛ d'a ma. ami ami. ka fisa ma dɔrɔn. ami ami. ka sababu ɲuman k'an ye. ami ami. ala ka garisɛgɛw fɛnɛ. ami ami. ala ka minɛnkow bɛɛ nɔgɔya. ami ami ami. ala ka an ka kɔrɔnfɛmɔgɔw. ala k'u don kalo dibi la. jadisiw kalo dibi la. ami. ala k'o dugawu minɛ. amina. i ni baraji. nse. an ɲɛ bɛ feerefɛn caman bɛ kun. awɔ. san yɛlɛma sera. awɔ. gɛlɛya jumɛn b'aw yɛrɛ kan yan'an kana sɔn o kow la. tiɲɛ la gɛlɛya b'an kan bi minɛnko gɛlɛya. minɛnw gɛlɛyara yɛrɛ de an bɛ wari don minɛnw na wari yɛrɛ tɛ bɔ sanni sumayara wari tɛ mɔgɔw bolo minɛnw prix yɛlɛnna o de b'an kan yan. i n'a fɔ logo filɛ ale kilo bɛ joli la sisan. logo kilo an b'ale kɛ 100 awɔ an b'ale sarabɔ de. pomme de terre dun. pomme de terre an bɛ 150 la. awɔ jaba bi an bɛ 150 an bɛ 120 na tellement o ye dɔ fara sɔngɔ kan a kɛra 150 an b'o la bi jaba yɛlɛnna fo 3200. mais gɛlɛya nin mun de bɛ nalen n'a ye. gɛlɛya min bɛ ka na n'a ye parce que mɔgɔw fɛnɛ an bɛ taa ta mɔgɔ minnu bolo engrais la u ko sira fɛɛrɛ ka gɛlɛn i y'a mɛn k'u bɛ dédommagement min kɛ ko ka ca ko de y'a kɛ minɛnw bɛ ka gɛlɛya i y'a ye minɛn nata ka dɔgɔ mɔgɔw la awɔ. san yɛlɛma sera. 31 fɛnɛ sera. awɔ. logo pomme de terre. se kɔngɔ. awɔ. ni jaba. awɔ. olu fanga ka bon la kosɛbɛ. olu bɛ sa. ne welekan jumɛn na se i ka client ma. sisan ne welekan na se client ma. a gɛlɛya min bɛ yen ala ka wari nɔgɔya bɛɛ ye bɛɛ ka na sanni kɛ an ka fɛti kɛ hɛrɛ la hɛrɛ ni baden la o kɔni o ka d'an ye. an bɛ foli di. awɔ n b'aw yɛrɛ fo aw ni baraji ala k'an to a ɲɔgɔn ye ala ka garisɛgɛ ɲuman di mɔgɔw ma ka sababu ɲuman k'an ye ala k'an sɔn tɛ jamana ka gɛlɛn bi dɛ ala k'an nɔgɔya ala k'an kan bɛn ala k'an kan bɛn kelen ma awɔ an b'o de fɔ. nse hɛrɛ sira. awa somɔgɔw bɛ yen. baasi foyi bɛ yen. an ɲɛ b'a la e bɛ abubakari la. awɔ. ni san yɛlɛma na gɛlɛya jumɛn b'aw kan. ni san yɛlɛma nin kɔni na tiɲɛ la tile fila n'a baga da tun gɛlɛyara a baga tun taara 6000 ni 500. a bɔrɔ kelen mɛ kunu ni kunna sini sisan nɔ an b'a ta minnu yɛrɛ bɛ na an b'a ta olu bolo 4000 mɛ minnu fana b'a ta olu bolo k'a da duguma an b'a ta olu bolo 4000 500 5000 awɔ. mun de bɛ na ni nin gɛlɛya ninnu. bon nin bɛɛ sɛgɛn ka baara de n'an denw tɛ baara la ni wari tɛ ka sɔrɔ minnu kan k'i dépan a t'e bolo a t'olu yɛrɛ bolo jagoya kɔni gɛlɛya bɛ kɛ. san yɛlɛma na aw ka den kelen bɛ se ka sɔrɔ cogo. bon sisan an b'a fɔ ka den kelen feere 50 40. sisan nɔ welekan jumɛn b'i bolo k'a lase i ka client ma.
ni client kɔni fɛnɛ sera k'a faamu kɔni n'an y'a sɔrɔ cogo min na gɛlɛya la an b'a gɛrɛ a feere n'a y'a sɔrɔ nɔgɔya la an b'a nɔgɔya feere n'Ala sɔnna awɔ i yɛrɛ ni ce. An sɔgɔma. Bani sɔgɔma. Awa dɔgɔ i tɔgɔ ni jamu? N tɔgɔ Mamadu Ka Tarawele. Mamadu Ka Tarawele san yɛlɛma sera. An ɲɛ bɛ pomme de terre jaba fo ka se olu ma olu bɛ fɛ yan. Gɛlɛya jumɛn bɛ nin fɛn ninnu na? Bon pour le moment gɛlɛya yɛrɛ base ye min ye an mana prix min fɔ mɔgɔw bɛ dimi k'a ka gɛlɛn ka se nin degré ma il faut que an yɛrɛ b'a ta prix min na olu yɛrɛ fɛnɛ b'a d'an ma o de la an tɛ foyi fara a kan mais c'est à dire que n'i y'a fɔ client dɔw ɲɛna dɔrɔn a bɛ k'u kɔnɔ aw yɛrɛ bɛ k'u gosi quoi i mana fɔ min ɲɛna dɔrɔn o bɛ k'u ye. Mais ni y'a faamuya a bɛ yɛlɛn depuis a ta yɔrɔ la. Voilà 31 ni yɛrɛ mana se recette mana se u bɛ dɔ fara a kan de quoi. U bɛ dɔ fara. Voilà. Pomme de terre kilo bɛ se ka sɔrɔ joli la sisan? Pomme de terre kilo bon an bɛ nin di 150 la. O ye 130 parce que o ye misɛnmanin. Pomme de terre yɛrɛ ɲɛnamaw yɛrɛ tɛ ka bɔ a la mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko nin fɛnɛ man ɲi. An yɛrɛ bɛ bɔrɔ ta de an bɛ tila k'a woloma tuguni ka misɛnmanin bɔ a dan ma k'o feere ka tila ka kumaba bɔ ka sɔrɔ c'est à dire k'a bɛɛ bɔrɔ kelen kɔnɔna ye. Jaba dun? Jaba bɔ ale kilo bɛ 130 de la. 130. Jaba kilo ye aw fɛ yan. Tulu dun tulu bɛ joli la? Bon tulu bidon kumaba in ale an b'ale di 400 de la. Awɔ 20 litres bidon dun? 20 litres bidon bon 20 litres bidon ale tɛ 400 ni 800 de la sa 400 ni 700 sa. Mais an dalen don a la yanni 31 cɛ yɛlɛma bɛ se ka don a la wa ou bien nin kelen de don? Bon yanni 31 cɛ kɔni numa a bɛ dépend minɛn nali de fɛ quoi minɛn nacogo de fɛ quoi parce que kuma dɔw la pasetigiw fɛnɛ b'u ta fara a kan yanni 31 n'u ma dɔ fara a kan u tɛ dɔ bɔ a la kɔni. Welewelekan jumɛn b'i bolo k'a lase i ka client ma? Bon welewelekan min kɔni bɛ ne bolo k'a lase client ma nin wagati in na u k'u jasigi a défaut tɛ ka bɔ anw yɛrɛ la nin wagati in na a bɛ ka bɔ minɛn bɛ ka bɔ yɔrɔ min na ka na a bɛ dépend o de la fɛn tɛ n'a danna an ma an bɛ a feere a feere cogo la. An bɛ foli di ma Ka Tarawele merci beaucoup.